aw bɛ ka jɛmukan filɛ nin waati la min bɛ wele ko Nko k'a lase a bɛ kɛ nin dɔgɔkun ninnu na nin tuma ninnu fɛ aw ɲɛkɔrɔta an bɛ aw bɛɛ fo ka wale ɲuman dɔn aw ka Sirifula Jakanso kanu na ko hali bi Ala ka o badabada kanu to an bɛ Nko k'a lase ale de kɛnɛ kan k'a fɔ aw masa ko aw ni jɔ Mari Ala ale ma jɔ sabatira ka wuruki ka banban ka taama Nko k'a lase kɔnɔna na a b'a dɔn k'a fɔ an bɛ to ka wele bila an ka Nko karamɔgɔbaw ma u ka se ka na ɲɛfɔli kɛ an ka kɛnɛ kan hakaja kokoba minnu bɛ senna waati min na n'a bɛ fɔ a ma ko actualité an bɛ kuma o kan aw b'a dɔn a tɛ tɛmɛ waati kan an ka Nko karamɔgɔbaw olu wulila nɔ ka taa lajɛrɛ bala Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na min kɛra lajɛrɛ n'a fayida bonyana kosɛbɛ o de la aw ye dɔgɔkun fila kɛ ka minnu kibaruw sɔrɔ hali bi an bɛ o de kelen kan bi dɔgɔkun in na an ye wele bila an ka Nko karamɔgɔba dɔ ma ni ale ye Fabu Kamara ye aw b'a dɔn aw ɲɛkɔrɔ nɔ siɲɛ kelen tɛ fila tɛ ale tun bɛ tagama in na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na karamɔgɔ Fabu i ni jɔ Ala ka jɔ banban ka wuruki k'a to a ma Ala ma kɛra ten karamɔgɔ Konko Jan Adama Kamara n bɛ sɔgɔ ka e yɛrɛ fo ka Sirifula Jakanso ɲɛmɔgɔyaso fo ka baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo hakaja ka se Amsaridine Sinfon bɛɛ lajɛlen ma fo kana a foli bɛɛ lajɛlen laban Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara la le guide spirituel des Ansar international o jɔ u bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ Kamara ayiwa karamɔgɔ Fabu Côte d'Ivoire tagama in a kɛra fayida ye dɛ sabu Nko mɔgɔw ye lajɛrɛ ba saba kɛ n'i ko o ko fara ɲɔgɔn kan ko k'o ɲɛfɔ ko mɔgɔ minnu bɛ e ɲininka la karamɔgɔ Fabu k'e wele ka na k'e kana nin lajɛrɛ ba in a saba bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a ɲɛfɔ e bɛ se ka lawasa jumɛn fɔ an ye a ko kunna an bɛ tando kɛ Ala ye ale min ye jaabaw mari ye Nko ko ye kabakoba de ye sabula ka taa Nko sindili la ka na sigi an filɛ yɔrɔ min na Nko mɔgɔw yɛrɛ darɔ kan bɛɛ ko wasa wasa kosɛbɛ Nko ka ko bɛ ka kɛ wasa de a bɛ ka ko ye a bɛ ka ko de an bɛ ka min fɔ an da la an bɛ ka min fɔ an da la a bɛ ka ko de hali dɔw b'u sigi k'a fɔ a bɛ sɔn ka développer an fɛ a développera an bɛ min fɔ an ye tagama min kɛ Gwen kɔgɔjida la n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye an ye tile 15 ɲɔgɔnna de kɛ a la a bɛ fɔ min ma ko Mansa Manden Study Association jɛkulu dɔ de don min sindira Amérique kabini 1986 wagati la u ye congrès o san 30 an b'o san 30 jate de la hali ni dɔ yera kan bɛrɛ tɛ u ka san 3 o san 3 lajɛ de bɛ kɛ a lajɛ 10nan de kɛra ɲina i b'a ye k'a fɔ komi san dɔ la a kan kɛ jamana ni kɛlɛw ni fɛnw bɛ yen o bɛ se ka bɔ a dɔgɔ kɔrɔ a lajɛ 8nan kɛra Bamakɔ yan 2011 na min dar'o kan o kɛra 2014 na Bɔbɔ Julaso ɲinanta de taara kɛ Grand Bassam o de bɛ Abidjan ni Telebɔ cɛ Ghana sira la Côte d'Ivoire capitale fɔlɔ yɛrɛ de ye yan'a ka kɛ Abidjan diɲɛ intellectuel baw welelen don minnu Afrique de l'Ouest b'a la mais ani mɔgɔ dɔgɔ donnen don Mandenko la n'i ye Manden mɛn mɔgɔ o kɔ di mɔgɔ ye ani Manden n'a lamini fɛnɛ minnu bɛna kuma dakun caman kan an ka Nko karamɔgɔba dɔ bɛ Nko Dumbu la a tɛ se ka ɲafa tɔgɔ ka fɔ nin kɛnɛ kan n'o ye Nafaji Sori Kɔnɛ ye Nko Dumbu n'o ye Académie Nko ye ale bɛ Mansa nin na kabini 2005 la ka Nko ɲɛfɔ n'a fɔra jamana bɛɛ n'a wasoko de don an fɛnɛ wasoko dɔ de ye Nko ye Nko fo ka na Nko se ka Nko kɛ a damana kuma dakun kɛrɛnkɛrɛnnen sabula kuma bɛ sarasigi de a kɛnɛ kan y'a ye farafinna diinɛ ko bɛ cogo di problème jumɛnw b'u la farafinna politique bɛ cogo di problème jumɛn b'u la an ka dugutigila ko bɛ cogo di problème jumɛn b'u la fo ka na Nko ko yɛrɛ k'a damana kuma dakun ye Ala ni Nafaji Sori ninnu ka cɛsiri fɛ sabula n'i ma ye i tɛ dɔn Nko kɛlen a damana kuma dakun ye an sera yen Ala ni bɔlɔlɔw sababu la réseaux sociaux sababu la kibaruw bɛɛ la jɛnsɛnna Abidjan Nko kalanaw fɛnɛ taara ko Nko ka kuma bɛ kɛ don min na k'u b'a fɛ a diɲɛ ka d'u ma u ka don k'a ye an dun tun bɛ yɔrɔ min na Américains ka yɔrɔ de don a yɔrɔ donni tɛ ko nɔgɔn ye a bɔli tɛ ko nɔgɔn ye nka an y'u deli u sɔnna ka na
nko mɔgɔ kana kɛ ka sali fa tewu n'a fɔ an ka palais la culture salle ɲɔgɔn kana kɛ k'a fa tewu fɔlɔ mɔgɔ 200 kun ye patron baw ye kɛnɛ min kan mais nko mɔgɔw n'u ka gloki kolo n'u ka fɛn américain sɔnna u ka don u nana don fɔlɔ jama yɛrɛ yelen fɔlɔ u nana kabakoya nko kana a ka ɲɛfɔliw kɛ nko bɛ dakun minnu na nafaji sori ka kuma nko kan Aminata Kaba ka kuma nko kan Musa Balandugu ka kuma kan Faya Ismail Tolinu ka kuma a kan Coleman Donaldson ka kuma kan ani Joseph Elwek kuma tigi bɛɛ kun ye nko mɔgɔ ye wa kuma tigi bɛɛ kun tɛ nko mɔgɔ ye dɛ kuma dakun ye dakun 30 de mais kuma da 7 o de dira nko ma ka fɔ nko de kɛra bɛɛ tigi ye sa o kɛlen sa kabakow de nana don ko kɔnɔna na kosɛbɛ mɔgɔ minnu nana dɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ mansa ɲɛmɔgɔw yɛrɛ y'u tɔgɔ don u ka rapport kɔnɔ ko mɔgɔw ye sarani minnu kɛ n'u ye kuma bɛrɛ minnu fɔ nin k'u bɛna nin dilan k'a k'a damana livre ye ko jaha olu bɛ nko in miirila cogo dɔ la k'olu tun m'a faamu u tun bɛ k'a livre yɛrɛ de ye u tun bɛ k'a bɔrɔkɔnɔfɛn gosi olu tun bɛ k'a bɔrɔkɔnɔfɛn gosi k'u bɛ nin kɛ livre de ye ko diɲɛ maa ka nin dɔn kuma bɛ ka ɲɛfɔ nko ka seguya bɛ ka fɔ i bɛ ka discours min kalan a ja bɛ ka siri dana na fo tubabu dɔw da wagalen ka bigi bɛ tila o la ka bɔ ka bin ala o kɛra lawasaba ye a kɛnɛ kan ye an ye tile 5 ɲɔgɔnna de kɛ Grand Bassam o baara olu la nka an bɛ bɔ yen tuma min na bɛɛ de ko nko a kɛra i n'a fɔ ko wɛrɛ ma kɛ k'a sɔrɔ i y'a fɔ a kumana farafinna gɛlɛya kan farafina diinɛ ko gɛlɛya politique ko gɛlɛya sɛnɛ ko gɛlɛya yurugu minnu bɛ kɛ fɛn ko gɛlɛya mais nko kelen pe taara ni tɔgɔ ye a ye mɔgɔw la ɲinɛ ko bɛɛ kɔ a ɲɛmɔgɔ min yɛrɛ fɛnɛ sigira ye n'o ye Joseph Helweg ye université maître de don Amérique jamana kan an ko k'an bɛ taga Abidjan nka ni Abidjan ko mɔgɔw kan ka mafa an ye gɔra belebele kɛ Abobo gare la Abidjan ko mɔgɔw nana fara ɲɔgɔn kan ye an ka gɔra belebele kɛ ye Joseph Elweg ale nana o kɛnɛ kan a nana o kɛnɛ kan a ma dan o ma kan tɛ Solomana ye nko sɛbɛli labɔ yɔrɔ min na n'o ye Abidjan kɛrɛfɛ Bingerville ye a b'i n'a fɔ Bamakɔ an bɛ yan cogo min na Point G bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ nin kɛ sabula a tɛ dugu kɔnɔ Bingerville fana bɛ Abidjan kɛrɛfɛ ten u fana ka fatɔfurakɛyɔrɔ bɛ an ka fatɔfurakɛyɔrɔ bɛ Point G cogo min na Bingerville fana fatɔfurakɛyɔrɔ de bɛ yen hali mɔgɔw tun bɛ Solomana jate fatɔ ye an taara yen Solomana ye nko labɔ bon min yɛrɛ kɔnɔ 1949 1949 a bon bɛ yen halisa simanso tɛ bɔgɔso tɛ ma so jumɛn don yiriso de don Ivoirien ka yiriso modèle yiri kɔgɔlenba ninnu fɛrɛnnen ka kɛ plafond girimanbaw ye o so de don donc an sera yen tubabukɛ yɛrɛ taara yɔrɔ kunfan bɔ nko ko jara ale ye kosɛbɛ kosɛbɛ an ye o fana kunfan bɔ o kɛra lawasaba ye sabula nko sɛbɛli ka bɔ yɔrɔ min na nin ko sugu tɔnɔmaba nin bɔra yɔrɔ min na n'a fɔra k'o ma tiɲɛ bi an b'a fɔ k'a o fana kɛra an ma wasa ye sabula mɔgɔ ka kan ka avion ta ka jamana jan kilo bayiri ka boli fɛn min yeli kama an ye o fana ye a senfɛ o kɛra lawasaba ye an ye fɛɛrɛw fana di Kodowarikaw ma ye a bɛ se ka bila nko ka minɛn kɔnɔ cogo min na sabula a tɛ nko ka minɛn kɔnɔ kosɛbɛ nka olu fana u damana ko wɛrɛw ye o kow kɛ bɛ o baaraw kan o kɔfɛ an b'a dɔn k'a fɔ nko sɛbɛli yɔrɔ nko ko yɛrɛ a gɛlɛyanin b'a la dɔɔnin a faamunen tɛ dɔw fɛ fɔlɔ maninka bamanan jula mandenko a faamunen tɛ dɔw fɛ fɔlɔ minnu m'o faamu olu mako bɛ kanko ɲɛɲinini de la kosɛbɛ n'i ye Solomana Kante ta ale min yɛrɛ an ko mɔgɔ bɛɛ an bɛɛ kalanden de ye Solomana de ye karamɔgɔ ye n ko mɔgɔ bɛɛ ye kalanden de ye an bɛ ɲɔgɔn bonya de ko karamɔgɔ sinon bɛɛ de ye kalanden ye Solomana de ye nko karamɔgɔ ye Solomana o n'i ko k'i b'a ka ko fɔ a bɔra Mali de la yan kosɛbɛ nka ale yɛrɛ sɔrɔla Laginɛ nko bangera Côte d'Ivoire jamana 3 i b'a ye k'a fɔ nko yɛrɛ ye kalali fɛn de ye nko mɔgɔ kan k'o faamu an ye o niyɔrɔw ye nko kɔnɔna na nka nko an y'a ye fɛnɛ Gwen kɔgɔjida n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye u bɛ kɔfɛ dɔɔni nko ko la ka tɛmɛ Mali ni Laginɛ kan ka bɛn u yɛrɛ fɛnɛ ka jamana sigi cogo ma
an ye lajɛrɛba dɔ fɛnɛ kɛ kɔrɔkɔ o de bɛ Mali fanfɛla la u ka jamana kɔkɔdugu yan fan fɛ o ka surun Mali la kosɛbɛ u ka région bɛɛ mɔgɔ tun bɛ a kɛnɛ kan Côte d'Ivoire région bɛɛ Daluwakaw tun bɛ yen Mankaw tun bɛ yen Abidjanka ka ca kosɛbɛ ka na Buwake u ka jamana mɔgɔ fanba bɛɛ tun bɛ yen ka na fara an maliyɛnw kan maliyɛn mɔgɔ 5 de tun bɛ kɛnɛ kan ani laginɛka mɔgɔ 5 u fana tun bɛ kɛnɛ kan minnu bɔra yan ka taa n'o tɛ maliyɛn caman tun bɛ yen minnu sigilen bɛ yen laginɛka minnu tun bɛ yen o ye Nafaji Sori Kɔnde Aminata Kaba ani Musa Balandugu Jalo Faya Ismaël Tolnu olu tun bɛ yen kosɛbɛ maliyɛn minnu tun bɛ yen o ye nko karamɔgɔ Mamudu Sangare ani Bakari Kɔnɛ ani Kulubali min bɛ san Adama Blade Kodo Kulubali ani Usman Kɔnɛ ani ne yɛrɛ Baginda Fabu Kamara an bɛɛ tun bɛ kɛnɛ nin kan ye o gara kɛra lawasaba ye sabula kabini ka nko sindi nin ye gwara kumaba fɔlɔ ye ka kɛ Côte d'Ivoire jamana kan ka nko gwara kumaba fɔlɔ kɛ Côte d'Ivoire jamana kan nin ye o ye gwara kumaba min kɛra nin an ye laseli kɛ kɔrɔkɔ makɔlɔw ma a dɔw nana makɔlɔw ye jumɛn makɔlɔw de kadiriw ye kadiriw voilà académie b'an fɛ yan cogo min na académie de Kati ni académie de Rive Droite ni Rive Gauche ni académie de Segu bɛ cogo min na u ka kalanko kunna olu fana b'a fɔ u ka académie ma ko DREN ko direction régionale de l'éducation nationale ko DREN u ka DREN ɲɛmɔgɔ nana u ka francophonie parce que yɔrɔ tubabu y'a sabatilen d'olu fɛ olu ka ministère de la culture ni ministère de la francophonie de nɔrɔlen don ɲɔgɔn na francophonie y'a damana ko ye o kan ka kɛ yen o y'olu ka lihala ye olu bɛɛ nana ka na nkoko ɲini k'a faamu u ko ko yalima ko nkoko ye diinɛ ye wa sabula olu y'a faamu ten an ko ko ngo diinɛ ko bɛ nkoko kɔnɔ nkoko tɛ diinɛ ye ngo nkoko bɛ i n'a fɔ ko bɔrɔ de n'i ye sɔ k'a kɔnɔ sɔ bɔrɔ don n'i ye tiga k'a kɔnɔ tiga bɔrɔ don n'i ye malo k'a kɔnɔ malo bɔrɔ don n'a bɛ faamu ten u ye faamuyali caman sɔrɔ a la o dɔw yɛrɛ sɛbɛsunyara olu la kabakoba jumɛn wɛrɛ taara kɛ tuguni an ye kafa 3 de kunnabɔli kɛ a kɛnɛ kan n'o ye ka nko gafe walima nko kitabu walima nko livre o 3 de denguni kɛra a kɛnɛ kan an ka nko kala donso min bɛ yen n'o bɛ wele ko Musa Balandugu Jalo ale ye a ka yɛrɛma kiti tɔnɔma a ye kafa dɔ bɔ ko o tɔgɔ de ko yɛrɛma kiti tɔnɔma o de bɔra ka bɛn k'i yɛrɛ kiti ka tɔnɔ sɔrɔ mɔgɔ sɔnfɔ ka nɔgɔ mais yɛrɛ sɔnfɔ de ka gɛlɛn o ka gɛlɛn o tiɲɛ donc a ye kafaw bɔ o bɛnna kɔrɔkɔ gwara ma Faya Ismaël Tolnu ale fana ye kafa dɔ bɔ ko umuraden ni hijidenw ma dɛmɛna n'o ye guide du pèlerin guide du pèlerin donc ale fana y'o labɛn ka bɛ gwara nin ma sabula an b'a kalama kosɛbɛ k'a fɔ an bɛ mɔgɔw bɛ hiji kɛ la sisan u mago b'a ɲɛdɔn na i n'a fɔ agence de voyage b'o kɛ cogo min na a guide a b'a kɔnɔ tubabukan na ani arabukan ani nko donc o b'a yira a livre nin o kɔfɛ an ka karamɔgɔba an ka wajulikɛlaba n'o ye Ibrahim Jata Konate k'a Konate ansari ɲɛmɔgɔ min bɛ Abidjan ale fɛnɛ bɔra fo Abidjan ka na kɔrɔkɔ o dun ye Côte d'Ivoire kun n'a kun de ye Abidjan bɛ fɔ kɔgɔjida la kɔrɔkɔ bɛ fɔ Mali dan na k'o cɛci ni karamɔgɔba nin ka na gwara nin kɛnɛ kan ka tila a fɛnɛ ka kafa ma yirala kɛnɛ kan ye n'o ye ko muso hakɛ Ibrahim Jata Konate an ka foli b'a n'a ka denbaya ye Amusari wajulikɛla don a fɛnɛ ka kafa kunnabɔli kɛra kɛnɛ kan ye o fɛnɛ kɛra wasaba ye tuguni donc ninnu bɛɛ kɛra kow ye minnu ye lawasa di an ma an bɛ mun fɛnɛ kɔlɔsi an y'a ye k'a fɔ nko kalandenw ka badenya ka di tuma dɔ la hali ka tɛmɛ kɔnɔbara kelenw ka badenya kan an sera yen an sera Guyen kɔgɔjida la tile 15 an ma dunanya
dunya ye degune sabula an ka somɔgɔya la n'i taara taama la kana a bɛ fɔ de k'i ni sɛ mɔgɔ caman tɛ i ni sɛ kɔrɔ dɔn ko fɔnɔgɔ ni fɔ gɛlɛn bɛ a kɔrɔ de ko i ni sɛgɛ wallahi mais an ma sɛgɛ halu kuma n'o fɔ masa an bɛ sɛgɛn na yan de ka tɛmɛ yen kan ɔ o filanan o fana ye mun ye n'a fɔra ko nko an ye nko ka kelenya dɔ fana ye n'a fɔra ko nko sabula nko ye an ka kan tɔgɔ de ye quoi an filɛ ka bamanankan min fɔ yɔrɔ jana yɔrɔ ni yɔrɔ surunamɔgɔw b'a ka masɔrɔ sirifula jakanso kan o kan de tɔgɔ ko nko a bolofara dɔ de ye bamanankan ye a bolofara dɔ ye maninkakan ye a bolofara dɔ ye julakan ye a bolofara dɔ ye mandenko ye i b'o dɔn mun fɛ julakan de bɛ fɔ Côte d'Ivoire tuma caman na maninkakan de bɛ fɔ Laginɛ tuma caman na ne yɛrɛ Bagina Fabu filɛ ka kan min fɔ o ye bamanankan ye an taara an ye gora kɛ kɔrɔkɔ olu bɛ ka julakan fɔ Nafaji Sori ni Musa Balandugu ninnu bɛ ka maninkakan fɔ walima maninkamurikan fɔ ne Bagina Fabu Kamara ni Mamuru Sangare ninnu bɛ ka bamanankan fɔ mɔgɔ si ma mɔgɔ si ɲininka ko a ko cogo di siga t'a la ne ko k'o tɛ kan kelen ye an b'a fɔ k'e donc lajɛrɛ in na i y'o faamuya la voilà n y'o faamuya la mɔgɔ si ma mɔgɔ si ɲininka ko nin ko cogo di donc o ye fɛn ye an k'an ka minnu faamu an ka kalakalali kɛ an kana na an fara k'a fɔ hali an ka jamanaw sigikan kɔnɔ a fɔlen don ko nin bɛɛ y'a damanakan de ko maninkakan y'a damanakan ye bamanankan y'a damanakan ye julakan y'a damanakan ye o ye fili kuma de ni maninka k'a damanakan ye ka bamanankan k'a damanakan ye ka jula k'a damanakan ye o bɛ jɔn de arranger wuru ni ala kɛ o bɛ France tubabu de o wuru ni ala de arranger n'o tɛ an b'a dɔn cɔ k'a fɔ ko dalaminɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ donc an ye o fɛnɛ tɔnɔ faamu a la karamɔgɔ Kamara ninnu ye kow ye minnu nana kɔrɔkɔ gwara kɔnɔna na a kɔni kɛra lawasa ye fiyewu ayiwa an filɛbagaw an y'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ani an ka nko karamɔgɔba bɛ ɲɔgɔn fɛ ni o ye karamɔgɔ Fabu Kamara ye a ye tagama ninnu janjo dɔ ɲɛfɔ an ye nka kɔrɔfɔ labanna karamɔgɔ Fabu yanni an ka sigili wɛrɛw cɛ e ye mun wɛrɛ la kɔlɔsi tubabu yɛrɛ la u ta atale karamɔgɔ Solomana ka yɔrɔ in lajɛ ani a ka lajɛrɛ na i ye minnu kɔlɔsi fɛnɛ se k'olu ɲɛfɔ aya ne ye min kɔlɔsi tubabu ninnu na tiɲɛ don n'a fɔra ko tubabu ye suguya fila ye cɛ dɔw bɛ yen a jɔnsuna farikolo jɛlen don o ye tubabu ye ani tubabuya olu ti kelen ye tubabuya tɛ farafinya fɛ fiyewu i y'o kɔlɔsi o ye an b'o dɔn tubabuya tɛ farafinya fɛ mais tubabu dɔw bɛ yen olu bɛ farafinya fɛ siga foyi t'o la hali colonisation wagati tubabu dɔw kun opposelen don Europe kɔnɔ ko colonisation tɛ ko ɲɛnama ye an bɛ min kɔlɔsi o la o ye nko ko ni a b'an yɛrɛ de kun kan sabula k'an to Grand Bassam kuma fɔra nko fɔra nko ma dɔnna ni sɛbɛnni de ye mais siga foyi t'a la nko ye kan de mɔgɔ min y'o faamu nko ye kan ye min m'o faamu nko ye kan ye sabula hali téléphone kɔnɔ nko donna téléphone kɔnɔ a bɛ don nko de ko kan o et puis n'i y'a mɛn ko sɛbɛnni mun de bɛ sɛbɛn kan dɔ de bɛ sɛbɛn dɛ siga foyi t'o la maintenant tɔgɔkɛ ko mais mun na ko nko mana ko kan de don ne ko nko kan don a gwara bɛɛ bɛ ka fɔ tubabukan de la a wagati la ne ko nko kan don ko o kan ko ye mun kan sugu ye ne ko non ni ko jula ye siya ye maninka ye siya ye mais maninka ka kan de ye nko ye bamanan ye siya ye mais bamanan ka kan de ye nko ye mandenko ye siya ye mais mandenko ka kan de ye nko ye nko a bɛ ten nko hali kurukanfuga kɛnɛ kan nko Sunjata ka bilenna lasetɔ nka ko a bɛ ka kuma nin lase nko fɔbagaw ma ani minnu tɛ nko fɔ sabula siya dɔw fana tun bɛ yen minnu tɛ nko fɔ donc o min fɔra a ko a sina ka ne ka kuma jaabi ten ni kumakan juguya ye tɔgɔkɛ ko mais ko Sunjata b'o fɔ duma k'ale tun tɛ yen yeah donc o ye lagosili kuma de ye donc ne ko ko min ma kɛ ɲɛna ne ko k'i tɛ se k'i da so la an bɛ alakira ko ni fɛnw fɔ ne ko k'e kun tɛ yen donc o ye lagosili kuma de ye quoi o ye lagosili kuma ye i ye min fɔ o don voilà lagoyaɲɛbagaw bɛ yen mais lagoyaɲɛbaga ninnu tɛ se
an y'o fana kɔlɔsi sabula nko ye ni wurukiba den min bɛɛ kɛ n'i y'a kɔlɔsi an wasolen b'o fɔ fiyewu gouvernement tɛ ministère tɛ nko bɛ téléphone kɔnɔ ministère jumɛn de y'a dɔn o tɛ yen k'a sɔrɔ o kan ka kɛ jɔrɔkoba de ye k'a fɔ est-ce que ni ninnu ye nin bɛɛ k'u yɛrɛ don la o kana n'o waso an na dɛ nko journaliw bɛ yen nko kafaw tubabuw y'a lajɛ kafa belebele kafa minnu ye gafe minnu ye kɔkɛ 100 ani kɔkɛ 500 kɔkɛ 1000 u y'o lajɛ ko mais ko jɔn de bɛ k'aw financer ko jɔn bɛ k'an financer sabula olu fɛ mɔgɔ tɛ se ka faso baara kɛ ni financelen tɛ quoi kosɛbɛ kosɛbɛ n ala de bɛ k'an financer Kamara waati banna kɔrɔfɔli laban an ka nin sigili in na aya an kɔni bɛ welewele de da mɔgɔw ye u kana faso kan karan i mana i ka bile kunna k'a fɔ mɔgɔninfin bɛɛ ka dɔnniya dogolen don a ka kan kɔnɔ n'i ma faso kan kalan i ka kɔrɔ to i yɛrɛ nɔ ye an kɔni bɛ foli lakurakuraya Sherifula Jakanso ni a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ani an taara dunanya kɛ jamana min kan n'o ye Côte d'Ivoire kaw ye an ko kalannaw ani ansaru an b'u bɛɛ lajɛlen fo ko u bɛɛ ni ce ko u bɛɛ ni jatigiya ko u ni filɛli awa an filɛbagaw hakili la aw ye wasa sɔrɔ ka ban bi jɛmukan a kɛcogoya la karamɔgɔ Fabu Kamara ye dantigɛli mun k'aw ye an kɔni ka foli bɛ aw ye yɔrɔ jan ni yɔrɔ surun ma k'a fɔ an sera ka min labɛn ka di aw ma bi o de ye nin an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye k'a fɔ k'Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na ni Ala sɔnna ma nin ye Kɔrɔkɔ ni Abijan ale ni Grand Bassam nin ye o janjow la kumabaw de nka a tɔ misɛnmanw ni Ala sɔnna ma aw n'olu lamɛn Fabu Kamara ka jɛmukan wɛrɛw la ani tumana min na ni u ye fɛn ninnu kɛ gafe ye ka na ni Ala sɔnna ma an na o dantigɛlikaw ye waati natɔw la an bɛ aw bɛɛ fo k'a fɔ ko Ala ka sigili wɛrɛ yira an na aw ni jɔ